Karamɔgɔ Serifu k'i fo. Karamɔgɔ Serifu, an bɛ ɲininkali ani jaabili de kɔnɔ yan. Awɔ, an bɛ ɲininkali ni jaabili de kɔnɔ yan. N'an b'o kɔnɔ, kana taa fɔ k'i bɛna wajuli wɛrɛ kɛ an bolo yan. I b'i ka vocal ninnu surunya, puis fana i bɛ an ka ɲininkaliw jaabi. Ɲininkali min mana sɛmɛ i la, i b'o jaabi, i bɛ dan o ma. Ni a y'a sɔrɔ ɲininkali min bɛ e yɛrɛ bolo, i b'o kɛ an na. An bɛ yan o de kama kana wajuli vocal janba ninnu ni fɛn ninnu tiɲɛ yɛrɛ la o tɔnɔ t'an kan yan an mago bɛ ka fɛn dɔ de faamu. E dun nana k'e ye silamɛ ye k'e bɛ a dɔn. An bɛ ka ɲininkali de sɛmɛ i la. I b'o jaabi, an bɛ tɛmɛ. Wajuli kɛyɔrɔ tɛ yan ye i y'a faamu wa? An kun ye ɲininkali dɔ k'i la. Ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli Muhamadu kan. Jɔn bɛ o duwawu jaabi? Jɔn b'o duwawu jaabi? Ni Ala n'a ka mɛlɛkɛw selila Muhamadu kan, jɔn b'o duwawu jaabi? Sabu ni e bɛ ka duwawu kɛ sisan, ne bɛ ka seli Muhamadu kan, Ala de b'o duwawu jaabi. Nka ni Ala bɛ ka seli Muhamadu kan, a n'a ka mɛlɛkɛw, jɔn de b'o duwawu jaabi? I bɛ an jaabi o la. An kun ye ɲininkaliw kɛ nka i ma jaabi. I bɛ ka na ni wajulu ye, olu tɛ an nafa yan olu t'an nafa tiɲɛ yɛrɛ la. N'i y'an bilasira kɔfɛ i bɛ wajuli k'an kun. N'i ye an lafaamuya o kɔfɛ i bɛ wajuli kɛ an kun, an b'i ka wajuli lamɛn. Cɛ anw ma jurumu ko kɛ. Anw tɛ jurumu dɔn. Anw ma jurumu ko kɛ, an tɛ jurumu dɔn. Anw ma besoin Ala ka jurumu yafa anw ye ou bien ka jɔsi jurumu tɛ anw na yan. Jurumu tɛ anw na yan. I y'a faamu wa? Olu tɛ anw intéressé kosɛbɛ. Min b'anw intéressé o de ye k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ mun de don. Sabu e nana k'e b'a dɔn, i bɛ ka ɲɛfɔli minnu kɛ o b'a yira k'e b'a dɔn. An bɛ ka i ɲininka de, i ka se k'an bilasira. N'an y'a faamu o la, an ka jurumu bɛ yafa cogo min na i b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. E tɛ k'an ka ɲininkaliw jaabi. An bɛna faamuya sɔrɔ a la cogo di? Ou bien? Urisi i foli don kosɛbɛ. I dasɔgɔni ko. I tɛ ɲamo nka i ka karamɔgɔkɛ ɲininka dɔɔnin wa? A ka vocal fila in kɛ. A ka 3 minutes ni 1 minute 8 ni. Kuma dɔw b'a kɔnɔ ma faamuya ou bien n'a y'a sɔrɔ a ka baro yaganen don a bɛ se ka taa n'a ka baro ye. Sinon n tun b'a fɛ k'a ɲininka dɔɔnin audio ninnu kɔnɔ ni temps b'a bolo voilà aw folen don. An bɛ k'a lamɛn dɛ. Depuis a y'a daminɛ an bɛ k'a lamɛn. Karamɔgɔ Toriba i fo. I Kulunci ko kɛnɛ b'aw bolo, ko kɛnɛ b'aw bolo. Ne yɛrɛ kun fari fagalen don a ko la dɔɔnin sabu taafan kelen foyi t'a la. I m'a ye wa? I folen don. Karamɔgɔ Osiris Masi folen don ka foli lase karamɔgɔ Toriba ma. Effectivement ne yɛrɛ ye débat nin jateminɛ n kun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ fɔ n tilala k'u effacer. N y'a sɔrɔ taafan kelen t'a ka kumaw na, kama ne yɛrɛ y'a ko jɔ ten. Komi karamɔgɔ Toriba bɛ nalen, n bɛ n yɛrɛ sama fɔlɔ. Aw bɛɛ lajɛlen folen don hɔtɛ. Ok. Urisi i folen don kosɛbɛ i dasɔgɔni ko. Karamɔgɔkɛ i folen don fɔlɔ. An bolo b'an ko ye i bɛ yafa ma kosɛbɛ yan. I folen don. I ka yafa ɲini ka ca kojugu. I tɛ ka foyi k'an na. I tɛ ka foyi k'an na. An farafin nɔmɔ de don. An farafin nɔmɔ de don. Karamɔgɔ i folen don kosɛbɛ. Voilà. Ne tun b'a fɛ sa de, komi sanfɛ n b'a fɛ k'a dɔn sa de, seli kɔrɔ ye mun ye anw ka bamanankan na de? Seli kɔrɔ ye mun ye de? Voilà. Ni seli kɔrɔ dɔn, an bɛ sɔrɔ ka se jurumu ko ma. Voilà. I folen don. Voilà, ne karamɔgɔba n'a sɔrɔ i tulo bɛ n kan na komi n kun ma n tɛgɛ da i ka mɛn kan fɔlɔ a bɛ se ka kɛ i m'a lamɛn n ko n b'a fɛ ka seli kɔrɔ dɔn seli komi an ka kan tɛ n'i b'a se k'a ɲɛfɔ n ye seli ye mun ye? Voilà, ni seli si dɔn voilà. Sami i folen don kosɛbɛ i dasɔgɔni ko. Voilà, sirifikɛ i folen don kosɛbɛ komi aw ka dukɔnɔfɛn don aw bɛ se ka ɲɛfɔ an ye sa de an k'a faamu sinon tɔ ninnu b'u sigi k'a fɔ cogo min sin ka fɔ ten seli dɔrɔn ka sin ka tɛmɛ. N b'a fɛ ka dɔn nin seli yɛrɛ ye mun de fɛn don an ka kan na n'i b'a fɔ ko seli ye mun de? Ou bien hali ni se ka fɔ an ka kan na e ka expliquer ne ta seli ye mun de? Voilà, i folen don. An karamɔgɔkɛ i folen don kosɛbɛ. Ne kɔni bɛ k'i makɔnɔ sa de dɛ. Parce que nin ko ninnu kufa bɛ ne na. Aw dun ye sirifuw de ye aw b'a dɔn de. Voilà, i folen don.
i folen no kosɛbɛ ou bien ne nana retard la de karamɔgɔ Toriba i folen no ni basi tɛ ko damari kana basi kɛ karamɔgɔ Toriba ma da la ne nin bɛ sira sɔrɔ su in na tɔ la bilen awɔ sababu kɛ ko boli ko bɛ maa min kɔnɔ n'i y'o ɲɔni o tɔ ye tɛmɛ an ka taa awɔ parce que ale ka kuma ninnu ɲɛfɔcogo a faamuyalen tɛ ɲininkali caman de b'a kɔnɔ awɔ fɛn mun don ɲininkali mun fana bɛ sin a ma jaabi tilennen fana t'u la an n'a kɔnɔni kɛ ka taa se wagati ma awɔ yanni a bɛ segin ka na an b'a kɔnɔ dɔɔnin i folen no karamɔgɔ a k'aw fo karamɔgɔ Toriba ani karamɔgɔ Sami a bɛ n'a fɔ arabukɛ taara koyi awɔ arabukɛ taara sabu ne yɛrɛ ye min faamuya a ka kuma kɔnɔ denmisɛnninya b'a ka kuma kɔnɔ a yɛrɛ fɛnɛ a tɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ awɔ a tɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ nka yɔrɔ diinɛmɔgɔw filɛ nin ye u ka bonya sɔrɔ man go n'a fɔra k'i fa kalanna ko e yɛrɛ ye hezimuni kelen kalan o kɔni o ye e kɛlen maaba ye e yɛrɛ fɛnɛ bɛ mɔgɔ dɔw sigi kɛrɛfɛ ka to k'a fɔ k'i bɛ wajibi k'olu kan i m'a ye o de ye ninnu ka maabaya ye n'u ye mɔgɔw ye dɔrɔn i b'a dɔn u b'a fɔ k'u bɛna u ka dɔnnibaya yira olu la i m'a ye u ka bonya yira o mɔgɔw la paseke olu bɛ mɔgɔ filɛ u dugumamɔgɔ ye waati bɛɛ diinɛmɔgɔ a fitinin fara kɔrɔbalen kan n'a ye jama sigilen ye dɔrɔn a b'o jama a bɛ sin k'o ye olu y'a dugumamɔgɔw ye wa fa filanko t'o la ba filanko t'o la kɔrɔ filanko t'o la dɔgɔninko t'o la olu kɔni mana mɔgɔ ye dɔrɔn n'a olu kɔni kalanna kuranɛ in na ka dɔ kalan o la ka ban u tɛ mɔgɔ lajɛ u sanfɛ bilen u bɛ bɛɛ de ye duguma sisan i m'a ye o y'u yɛrɛ ta o kɛcogo yɛrɛ de ye karamɔgɔ Osiris i ka nin mɛnkan fila ninnu tiɲɛ na ninnu nafa ka bon kosɛbɛ non nin kɔni nin jateminɛ nɔgɔ foyi t'a kan n'i ye diinɛ in mɔgɔ caman jateminɛ tiɲɛ na u bɛ a ko caman ta tiɲɛ ye a mɔgɔbaya kɔni a bɛ ta tiɲɛ ye a dɔnni fana wa u bɛ ta tiɲɛ fana de o cogoya kelen na ka sababu kɛ i bi bange so min kɔnɔ ni diinɛ titiri b'olu kan dɔrɔn e fana n'o de bɛ wuli koyi i y'a dɔn sa o kelen don i yɛrɛ dun m'a dɔn sa o kelen de fana de don min b'i kɛ ka ko tɔ n'o y'a ko tɔ najini n'o b'a a sankɔrɔta a kɔkɔlama o de ye fɛn ye pedanya ye i b'a ye jamais il ne manque d'occasion ka se k'u ka connaissance étaler quoi i bɛ taa sɔrɔ wagati bɛɛ ils sont prêts ka se ka u ka kodɔn fitinin min u yɛrɛ bɛ min fila belebeleba ye k'a sababu kɛ n'u yɛrɛ ko ten ko n'aw tɛ fɛn min dɔn ko ka dɔnnibaaw ɲininka o la dɔnnibaaw min i yɛrɛ ɲumanna min ye a y'a damadɔ kalan don donc o la ko ka t'o ɲininka o bɛ sɔrɔ ka bɔ ka na i sigi e yɛrɛ kuma Inch'Allah ka ca ni kuma tɔ fɛn ye bon tu sais que parfois on a intérêt en tout cas le noir a intérêt à aller apprendre a bɛ ni fɛn ka taa ko ɲini k'a dɔn o kɛn bɛ k'an jɛ n'an m'o ɲini k'o dɔn a bɛ kɛ ten au pays des aveugles les borgnes sont rois awɔ fiyentɔw ka dugu la ɲɛ kelen bɛ kɛ masa ye an ta in bɛ ten de an bɛ kɔ dɔ dɔn an tɛ fan dɔ ɲɛ dɔ in dɔn fo an ka fan fila de ɲini k'a dɔn i folen don merci karamɔgɔ i folen don karamɔgɔ o tɛ se ka jaabi koyi ils n'ont pas de réponse o bon réponse min fana bɛ di si tu essaies de contester ça parce que mɔgɔ tɛ se k'a fɔ n ma sɔn jaabi ye ten k'a sɔrɔ tiɲɛ don bon o bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'e m'a faamu de 1400 et quelques années hali bi a ma faamu autant laisser tomber ça i ye san 1400 fɛn min b'a la ka ɲɛfɔ a taara k'a ɲɛ sɔrɔ i b'o ye k'o to yen de koyi ça veut dire qu'il n'y a rien de concret dedans sinon mɔgɔ min bangena o kɔnɔ ka mɔɔw kɔnɔ ka sa o kɔnɔ o ɲɛ ma se ka sɔrɔ ça veut dire que fɛn yɛrɛ de ɲɛfɔcogo yɛrɛ de t'a la n'i k'i b'o fɔ k'i ye kafiri ye
ja kafiri yɛrɛ lafiyalen de don wa n bɛna min fɔ aw ye karamɔgɔ n bɛna karamɔgɔ an ka kolokoto an ka nangiw kamitu k'aw fo koyi aw b'a dɔn min ye nin ko in bɛɛ la mankan yɔrɔ ya yɔrɔ an filɛ nin nɛnɛ de la sa mali kɔnɔ yan karamɔgɔw a ye jateminɛ kɛ n'u ye ji min foro fajiri wagati ka mura ni fɛnw wuli o fɛ sadiri u yɛrɛ kɛmɛ ka delilako nafantan k'u yɛrɛ bila min na ka sufaransi min da u yɛrɛ kan o tɔɔrɔ n'u y'o jateminɛ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ min kan sadiri ni bɛɛ bi tiɲɛ quoi u bɛ sin ka futinɛ ka bila e la ten tɔ a ma nɔ dɛ a fɔra i ye ko tiɲɛ tɛ i t'i lafiɲɛ n'i taara ka t'o ji foro ka mura jugu ni pneumonie fiɲɛ bi don u fɛ o kumana i bɛ taa kɔrɔ wagati min na o bana bɛ wuli fɛ a tɛ si dɔn o kumana u bɛna bila o aw k'u to yen ban komi u b'a bila u b'a bila bɛɛ lajɛlen foli karamɔgɔ Sami k'i fo tiɲɛ yɛrɛ la masala ka ca ni kuma tɔ yɛrɛ ye bɔn nin bɛɛ ye ka a bonya yira k'a yira k'ale ye silamɛba ye cɛ yɛrɛ la maliyɛn sɛgɛnnen don non sɛgɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ nka an ka mali silamɛw sɛgɛnnen don tiɲɛ yɛrɛ la u sɛgɛnnen don masala yɛrɛ ni kabako don hɔtɛp aw bɛɛ lajɛlen folen don sanfɛ fɔ duguma karamɔgɔ Sami komi file fɛ tan tɛ ne bolo ne kɔni tan tɛ ne bolo fɔ nin yɛrɛ nasugu ninnu e y'a ye ne bɛ bɔ baarayɔrɔ la minuit de sani i bɛ fila turucɛ la yɛrɛ o b'a sɔrɔ 1 heure sera ka ban o de y'a kɛ ne ni karamɔgɔkɛ bi to ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ko sinɔ kɔni ani Ozimani ye baro kɛ kosɛbɛ u ye baroba yɛrɛ de kɛ ne kun yɛrɛ bɔra n kun b'a fɛ ka ɲinani minnu k'a la komi o bɛ na ni n t'a dɔn batiri banna a ka telefɔni bɛɛ kule laminɛ a bɛ sɔrɔ batiri de a bɛ sɔrɔ a ka batiri banna de tiɲɛ yɛrɛ la ne ka ɲininkali ninnu kunfa bɛnna n'a nana sini ou bien don wɛrɛ sa hali n'a ma kɛ ɲɛna a b'a fɔ a ye kun fɔra kɔ n y'a ɲininkaliw bila a ɲɛ yan ko ne de kun y'a ɲininka karamɔgɔ o de don koyi mashallah ni o kɔni o y'a bon maintenant o terme ni ale ni alhamdulilayi bon c'est-à-dire toujours ils ont des mots pour introduire donc k'a yira k'a fɔ nin limaniya dɛ c'est-à-dire i ma limaniya min ye kuresiw la dɛ a b'olu de la n ka cɛ anw ta in an ka bɛɛ ma sira an fana ma fɛn fara o kan u bɛ nin de i b'a ye hali kaleniba ninnu ni fɛn ninnu i bɛ kamiti ye nin na wa kaleni n'i y'a ye mɔgɔ fɛn fɛn la wagati bɛɛ i bɛna sɔrɔ a bɛɛ ye k'i yɛrɛ lajɛya de fɛn dɔ de dogolen don ko ka ɲɛfɔ a ka jɛya bɛɛ ka tɛmɛ i sen fila fɛ o tɛ wa non ayi ka kuma munumunu k'a munumunu o don na ne ni dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne y'o ɲininkali k'a la ɲininkali bɛ fɛn wagati min na mɛ k'ale tɛ se k'o jaabi a tɛ se ka jaabi parce que a yɛrɛ y'a ye déjà ko bɛna taa laban min na a minɛnen don kuma kɔnɔna na donc c'est comme ça ɲɛfɔ cogo t'a la o yɛrɛ komi ko in yɛrɛ kɛmɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ sɔrɔ la bilen k'o don jikalan na k'o bunaki o de kɛmɛ ka mɔgɔ fari faga dɔɔni voilà ne tun y'a ɲininka n b'a fɛ ka seli cogoya dɔn bawo ni seli fɔra anw fɛ silamɛw fɛ i n'a fɔ n'i ko n bɛ taa seli anw hakili de i bɛ ɲɛsin kɔrɔn fɛ alikaba ma ka suranw kala k'i soli ka wuli an kɔni b'o de filɛ seli ye n'anw ye mɔgɔw ye an b'a fɔ a bɛ ka seli a bamanankan yɛrɛ tiɲɛna ne ma kɔrɔ jɔjɔ sɔrɔ a la dɔw ko dubabukɛ de don ko ka dubabu kɛ ka tingi kɛ quoi dɔw ko k'o de don a ma kɛ nin fila in fɛn o fɛn ye ne tun bɛ fɛ k'a dɔn ni nin kɔni fɛn o fɛn kɛra ye yalima ala yɛrɛ fana bɛ nin nɔ de kɛ mamadu ye wa ala fana bɛ seliji ta k'i ɲɛsin mamadu ma k'i seli wa yalima ala yɛrɛ fana bɛ dubabu kɛ mamadu ye wa n'a kɛra de la fɛn o fɛn ye mamadu n'a ye ala ni sanjɛ dɛ ni ala ye dubabu kɛ mamadu ye o b'a yira
ko ala bɛ ka fɛn min ɲini k'o ka kɛ mamadu ye o fɛn ze tɛ ala ye a bɛ k'o ɲini sanfɛ fɛn dɔ de fɛ o de la toujours ni silamɛw kumana cogo o cogo minnu jɔnnen ka ɲininkali ne la ko ala ye mun ye ko dafɛnw tigi tɛ fiyewu dafɛnw tigi tɛ fiyewu n'a kɛra k'a bɛ seliji ta k'i ɲɛsin mamadu ma fana k'i seli o fana ye kabako ye donc a ɲinikun mena a ɲinikun mɔgɔw fɛ bilen k'olu ka seli mamadu kan ou bien tiɲɛna ala ma da la k'ale ka seli mamadu kan a bɛ fɛn ɲɛ kɔni o kelen t'a ɲɛ seli mana kɛ dubabu ye o ala sigamɛrɛ kɛ ni ale ye n'ale kelen ye dubabu kɛ k'o ti minɛ seli mana kɛ an ka ɲɛsin ma k'an seli ye o ala b'a dɔn n'i ye ala ye k'a ɲini mɔgɔw fɛ o b'a jira ala jɔnna ale yɛrɛ kelen da rɔ ale kelen da in ti fɛn ɲɛ rɔ fo an ka jɛ k'a kɛ non ne tun b'a fɛ ka karamɔgɔkɛ ɲininka seli la kosɛbɛ de ka seli si dɔn seli mana kɛ fɛn mun ye ni ala de b'o kɛ mamadu kan fo ala yɛrɛ ta ma ɲɛ bilen ala yɛrɛ jɔnna a yɛrɛ ta rɔ ko fo mɔgɔw fana ka fara ale kan k'a kɛ mamadu kan cɛ nin fɛn bila jogo nin bilama fɛrɛla mɔgɔw ma dɛ mamadu fɛrɛla mɔgɔw ma dɛ bɛɛ da n'a fɔra ko ka kisi ɲini mamadu ye anw bɛ kisi ɲini jɔn fɛ ka kɛ mamadu ye anw bɛ kisi ɲini jɔn fɛ de ka kɛ mamadu ye ko ala tiɲɛna ala bɛ ka mamadu yɛrɛ tanu cogo min silamɛw yɛrɛ bɛ mamadu fɔ anw ye fɔ ɲɛ cogo min est-ce que o fana ye tiɲɛ ye wa est-ce que o ye tiɲɛ ye wa n'o ye tiɲɛ ye est-ce que mɔgɔ ka ɲinini sɛbɛn mɔgɔ ka ɲinini ka kan ka kɛ bilen wa ɲinini bɛ kɛ jɔn fɛ fo tigi ka dɔn de n'o kɔni kɛra ala ye kɔni ala bɛ ka tanu minnu na mamadu kan olu ti kɛ tiɲɛ ye koyi olu ti kɛ tiɲɛ ye koyi a fɔ hakilima man kɛ k'i jɔ k'i miiri ala de min ka di ye i b'o de kɛ aw de ko ten ko min ka di ala ye de a b'o de kɛ wa ko mamadu de jara ye wa k'a ko ni maa o maa ma tugu mamadu kɔ de i ti kisi ko mamadu de ye arijinɛ kɔnɔdenw ɲɛmɔgɔ ye aw m'o de bɛɛ fɔ wa silamɛw aw min filɛ ka kisi ɲini o mamadu ye ou bien aw b'a fɛ mamadu ka bila kira ala place de la wa an bɛ jumɛn ɲini a ye sisan ala place wa a ka tɛmɛ ala la wa silamɛw karamɔgɔ Toroba ninnu kɔni i man'u ɲininka tuma dɔw la u b'a fɔ ko bato don tuma dɔw la u b'a fɔ ko duwawu don ko ka duwawu k'a ye a mana k'a fila sugu fɛn o fɛn ye sa an kɔni b'a layɛ n'a y'a sɔrɔ duwawu don min b'a duwawu jaabi n'a y'a sɔrɔ bato fɛnɛ don mamadu fɛnɛ bɛ bato wa nka a bɛ ɲɔgɔn bila o yɔrɔ la ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ a la karamɔgɔ Toroba nin ɲininkali ninnu nafaba de b'u la siga t'a la ne kɔni ne bɛ cɛ jateminɛ n'a nana waati o waati i ka ɲininkali n bɛ tila k'a sama ka jigin koyi parce que a jaabi a nafa bɛ ne yɛrɛ kan kosɛbɛ n'a nana dɔrɔn n b'a ɲininka i folen don a ti tɛmɛ nin kan wala ni karamɔgɔkɛ nana n'a sera ka nin yɔrɔ ninnu ne bɔ nin yɔrɔ ninnu woro ani jurumuko in bawo ale yɛrɛ filɛ k'a fɔ ko ka jurumu effacer ko a bɛ sɛbɛn nin mɛlɛkɛw de b'a sɛbɛn mɔgɔ nɔfɛ olu dun b'a fɔ fana k'a bɛ taa bila médiane nɔ k'a peser papier ninnu de bɛ taa peser wa ou bien tiɲɛ yɛrɛ la jurumu ye mun de fɛn ye a jilama don wa a gabakurunama don wa n'a kɛra o fɛn o fɛn o bɛ sɛbɛn cogo di wala n b'a fɔ k'o fana de dɔn quoi ni karamɔgɔkɛ sera ka na nin fɛn dilan yen hali ni a tɔ ka ca a ka bi kuma ninnu o de la ne y'a fɔ a ye n ko vokalija silamɛ fɛ n'i m'i kɔlɔsi i b'i minɛ ka jɔ n'a ye i tɛ se ka bɔ i b'i minɛ ka jɔ n'a ye i tɛ se ka bɔ silamɛ kuma o kuma question don min jaabi bɛ mɔgɔ kɔnɔ gan kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ de ko jurumu ye gabakurulama ye ou bien jilama don ou bien sɛbɛnni de don wa a bɛ peser cogo di wala n b'a fɛ k'o de don wa ale ko fana jurumuko la ko n'i kuma dɔ fɔ ko i bɛ ko ka bɔ i jurumu nɔ hali n'i ma fa kɛ dɔ ye ne den fa o taara o kuma in fɔ ala yafar'o ma ye aw ka ala yafar'o ma ko ala in tɛ tɔɲɔni kɛ fiyewu
k'a ti bi ma kan fiyewu ko ladiri de don ni karamɔgɔkɛ caman n'a kun bɛ n'an kun bɛ kuma ninnu da da ɲɔgɔn da la a kun bɛ nɔgɔya quoi aw folen don aw da sɔgɔni ko aw bɛ aw bɛ folen don n bɛ k'aw lamɛn aw bɛ folen don fɔlɔ cɛ o de cibali ye koyi o tɛ se k'a jaabi tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ se k'a jaabi yɛrɛ parce que fɛn yɛrɛ de tiɲɛ yɛrɛ de t'a la tiɲɛ yɛrɛ de t'a la o bɛ minnu m'a faamu kosɛbɛ u b'o munumunu dɔrɔn n'i komina dɔrɔn ala fana ko tɛ ni mɔgɔ m'a faamu tiɲɛ yɛrɛ de tɛ mɛ ni tiɲɛ ko de don i ka tiɲɛ fɔ dɔrɔn ka yira la dɔrɔn nin de bɛ nin de bɛ pour que mɔgɔw fana ka faamu mɛ i ye ɲininkali k'a la dɔrɔn o bɛ na ni wajuli ye ka bururu coyi nafa de b'a la karamɔgɔ Toriba nin kɔni a kana ka gɔlɔmi tiɲɛ nin cɛ in yɛrɛ la nin tɛna se ka jaabi foyi di nin na sabu ne y'a ɲininka ko 2 yɛrɛ kɛ n ko ale ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli Muhamadu kan n ko a k'o ɲɛjɔ n y'o fɔ an ye a ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a la n y'a ɲininka k'a da jaba la ka don tulu la ayi foyi n mana ɲininka fɛn o fɛn na a bɛ taa bɔ ni wajuli de ye parce que ninnu filɛ nin ye o wajuli in dɛ u b'o kalan de la nin ye u b'o wajuli kalan de la u mana yɔrɔnin jama mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 sɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn u bɛ wajuli daminɛ dɛ o kɔni yɔrɔ anw sigikun tɛ fɛn o wajuli ye yan aw bɛɛ lajɛlen folen don karamɔgɔ o kuma na fɛn don a tɛ kutuba kalan yan kutuba tɛ kalan yan dɛ donc a bɛ ɲininkali jaabi n'a ma ɲininkali jaabi a bɛ to kulu kɔnɔ a bɛ lamɛnni kɛ n'a ye a bɛnba sira ta fan dɔn ka dɔn k'a fɔ ale bɔra mɔgɔ minnu na o la kuma droit bɛ sɔrɔ ka d'a ma sinon n'o kɔni tɛ kutuba kalan an taara k'o dan koyi o ko ye dan kɛ yɛrɛ yɛrɛ de an ye dɔɔnin k'o la an y'a lamɛn depuis an fitinin k'a lamɛn waati dɔ la i ɲɛna bɛ bɔ ko kalama n ko i b'i sigi ka siran ka kasi de kirikara kiri ko n tatɔ filɛ jahanama na kirikara kiri sitanɛ ye nɛgɛ ja o ye olu ka ala yɛrɛ de sina ye sitanɛ ala yɛrɛ de sina ye ni sitanɛ tɛ ala ko kuma tɛ fɔ mamadu ni ala sisan an bɛ jateminɛ de kɛla min de ye ala ye walima n'a y'a sɔrɔla trouble de personnalité de bɛ yen nɔ ni a b'a yɛrɛ danbeya ka taa ala de ma tuguni ka tila ka mɔgɔw bila u ka ale kelen de bato tuguni ɲɛfɔliw kɔni o bɛ k'an ye ni ɲɛfɔli tɛ se ka kɛ u bɛ lamɛnni kɛ an bɛ bɛnbaw ta f'u ye u k'o faamu u folen don monsieur Sami vraiment ko in bɛ taa fɔ Mamadu t'a bila ala ninnu ko in kɔni bɛ taa o de la bawo ala n'a ka mɛlɛkɛw de bɛ seli Mamadu kan ala n'a ka mɛlɛkɛw olu de bɛ seli Mamadu kan ni seli kɛra k'i ɲɛsin mɔgɔ ma ka i seli kan ye cɛ ni seli kɛra dubabu ye ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ ka dubabu ɲini jɔn fɛ de ka na di Mamadu ma o tuma ala tɛ se k'o kɛ n'a ma o ɲini wa a bɛ k'o ɲini jɔn fɛ bawo anw bɛ dubabu kɔrɔ anw bɛ dubabu dɔn an ka kan na tingi ka fɛn ɲini fɛn dɔ fɛ fɛn min b'i bolo ko a ka kɛ nin ye ni ala b'o kɛ Mamadu ye ala b'o ɲini jɔn fɛ ka na di Mamadu ma tiɲɛ yɛrɛ la ni ne salatu in mɛn u da fɔ ne jaabi tigɛ quoi ani a ka karamɔgɔ Sami ala in kan ka siran sitanɛ ye dɛ sabu u ye karaw kɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ o yɔrɔ sitanɛ ye npogo don a la ani ala ye karaw kɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ o yɔrɔ ka ta sanfɛ fo kana se duguma yan a bɛ ka npogo don a la dɔrɔn ni o ma siran sitanɛ ɲɛ a tɛna siran fɛn ɲɛ dɛ kabi adama ni hawa yɔrɔ la u ye tako 2 kɛ ɲɔgɔn na adama ja ala la fiyewu o jiginna duguma o bɛɛ a bɛ ka ala in yɛrɛ bilisa a y'a bilisa cogoya bɛɛ dɔ la halisa a b'a kan wa mɔgɔ t'a dɔn lahara u ka lahara ko kuma in n'a tɛ taa bilisa in fɛnɛ mɔgɔ min
y'i dɛn ka don i ka alijinɛ kɔnɔ ka t'i ka den mandi bɔ ye i ka alijinɛ kɔnɔ n'i ko k'e bɛ t'o bila jahanɛmɛ tasuma na a mɔgɔ b'a dɔn n'a bɛ taa i dɛn ka bɔ yen fɛnɛ ka taa don i ka alijinɛ kɔnɔ yen tuguni a lajɛ dɛ a ka seereya in seereya e b'a ye k'o kuma fɔ ka kɛ ko nɔ ko nafaba de b'o la cɛ ka sin dɔ paw cɛ o kun ka di koyi k'ala ka jama wele k'an ka jɛ k'o kuma in fɔ koyi k'an ka da la ko ala ye dali kɛ k'an ka seereya ni mamadu ka cidenya ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a sɔrɔ i komi ko a ti bamanankan mɛn a ti seereya kɔrɔ dɔn kɔsɔn a t'a fɔ fiyewu sarati min bɛ seereya la k'a fɔ ko ne ye nin fɛn in seere sarati min bɛ o la parce que seereya ye bamanankan ye an b'o kɔrɔ dɔn sen dɛ ka fɛn seereya an b'o bamanankan kɔrɔ dɔn ka kɛ fɛn dɔ seere ye sarati dɔ de b'o la o de la ye ba ye a ka karamɔgɔ ye komi hayidara don n'o tɛ nin ma ninnu ka girin dɛ ba a kun bɛ ka n filɛ denmisɛnninw ye o yɔrɔ la ne n'a yɛrɛ kun bɛna nin fɔ ɲɔgɔn kɔ sabu ne ko a ma n ko n'a tɛna taa ka wajulu in kɔ cɛ anw mago foyi ma s'o ma yan koyi ko an k'o fɔ ko a bɛ baraji joli joli dɛ ba caman caman n ko a ma n ko anw mago ma s'o ma koyi jurumu yɛrɛ t'anw na yan cɛ jurumu t'anw na yan koyi an tɛ jurumu dɔn wa jurumu t'anw na wa anw yɛrɛ tɛ jurumu yafa yɔrɔ ɲini na an bɛ balo cogo min na cogo min na dɛ ka ɲa ka ku diɲɛ mana dɛ an b'o o de nɔfɛ yan